O ye 12. A faamuna wa? O la bi an bɛna kuma turabu so 4 kan. So 4 min ni o bɛ wele ko albanat, denmuso. O don na darisu tɛmɛnenw na an kumana al-ummahatu kan ni o ye baw ye. Bi an bɛna kuma albanatu kan ni o ye denmuso ye. O la turabu so 5nan o de bɛ wele ko denɲɛw ka so. O so in de bɛ wele ko kanu so. O so in de bɛ wele ko nege so. O so in de bɛ wele ko fa ka so. Nin faamuna dɛ yan? Mɔsikɛ, fa ka so don wa? Ayi. Mun na? Ɔ, n bɛna d'i ma sisan, fa ka so don. Parce que burujutigiw fɛ, nin so in de bɛ wele ko Bayitu Shamsi, tile ka so ye yan ye. Nin so in bɛ wele ko Bayitul Kamar, kalo ka so ye yan ye. O tuma na kalo de ye ba ye, ayiwa tile ye fa ye. O tuma na nin ye cɛ so ye, nin ye muso so ye. O de la i bɛna ye so min jirala k'o ye cɛ ka so ye, n'o ye fa ka so ye, o ye 1 ye. So min jirala n'o ye ba ka so ye, o ye 2 ye. Parce que 1 fila, 1 fila. E bɛn'o faamu de yan. O tuma na nin so in de bɛ wele turabutigiw fɛ ko Nabila Ibrahima ka so. Turabu so 5nan don, denɲɛw ka so don, kanu so don, nege ka so don, den ka so don. Fɛn fɛn bɛ yen n'o ye maa nisɔndiya fɛn ye, fɛn fɛn bɛ yen n'o ye negela fɛn ye, o tuma na o bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛ turabu so 5nan de kɔnɔ. U bɛ ale so de wele ko dingo so. Maa tiɲɛnenw bɛ bɔ nin so de kɔnɔ, yɛrɛ yirantiw olu bɛ bɔ nin so de kɔnɔ. Ayiwa a ka fɔ k'a bɛɛ ye ne kelen ta ye, walima nin ko in tigi ye ne yɛrɛ de ye, walima a ka dɔn k'a fɔ wari yɛrɛ de bɛ ne kunna, ou bien ne yɛrɛ de ye nin ko in masakɛ ye, walima nin ko in ɲɛmaaya bɛ ne de bolo. O bɛ ye mɔgɔ minnu na, olu ye nin so in denw. A faamuna wa? O tuma na u b'a wele ko buruju so 5nan, Bayitul Asadi, waraba ka so don. A maralen bɛ dolo min fɛ, o ye Shamsu ye, n'o ye tile. A faamuna wa? O tuma na ni e y'o faamu, den min b'a kɔnɔ, den kuru ye kuru 4 ye, a kunkolo ye tomi 1 ye, a disi ye tomi 1 ye, a kɔnɔbara ye tomi 1 ye, a sen sanbara ye tomi 1 ye. U b'a wele ko turabuden min don, denɲɔgɔnso den don, n'o ye Tariki Ibrahima ye, ayiwa n'o ye Nabila Ibrahim alayhi salam o ka so. Turabutigiw ko ko Ibrahima ka so, dolokaramɔgɔw ko ko Lion ka so, walima ayiwa Bayitul Asad, wara ka so, arabuw ka fɔcogo la. O tuma na nin so in yɛrɛ ye natiri 4 na, natiri jumɛn don? Tasuma don wa? Bɔgɔ don wa? Fiɲɛ don wa? Ji don wa? Nin so in ye tasumaso de ye. O de la dolo la, tasumaso 3, bɔgɔso 3, fiɲɛso 3, jiso 3. O ye 3 sigiyɔrɔma 4, o de ye 12 ye. Nka turabu la, tasumaso 4, fiɲɛso 4, jiso 4, bɔgɔso 4. O tuma na 4 sigiyɔrɔma 4, o ye 16. A faamuna wa? O la so minnu bɛ yen ni turabuden b'a kɔnɔ, turabuden min kunkolo ye tomi 1 ye, n'a disi ye tomi 1 ye, olu sow bɛ wele ko tasuma so turabu sira fɛ. O tuma na ni i y'o ta k'o lajɛ, n'i ye Yusufu ta, a kunkolo ye 1 ye, a disi ye 1 ye, o ka so ye tasuma so ye. Ni i bɔra yen, n'i ye nin lajɛ, i bɛna ye kunkolo ye 1, disi ye 2 ye, o tɛ tasuma so ye. I bɛna nin fana lajɛ, kunkolo ye 2 ye, disi ye 1, o tɛ tasuma so ye. I bɛna nin so in lajɛ, kunkolo ye 2 ye, disi ye 2, o tɛ tasuma so ye. N'i nana denɲɛso la, i bɛna sɔrɔ turabuden min bɛ yen, a kunkolo ye 1, a disi ye 1 ye, o so fana ye tasuma so ye. N'i bɔra yen, n'i nana denmuso la, i tɛ nin lahalaya in sɔrɔ yen. I bɛna furuso la, a tɛ sɔrɔ yen. I bɛna banan kɔ, i t'a sɔrɔ yen. Nka n'i nana sira kan, i bɛna sɔrɔ turabuden min bɛ yen, a kunkolo ye 1 ye, a disi ye 1 ye. O tuma na o ye tasumaso 3nan ye. Tasumaso tɔ tora 1 ye. O tuma na n'an ye nin so in lajɛ, lahalaya in t'o la. An bɛna nin lajɛ, a tɛ nin na. An bɛna nin lajɛ, a tɛ nin na. An bɛna sɔrɔ ayiwa siyɔrɔ la, turabuden min bɛ yen, a kunkolo ye 1 ye, a disi ye 1 ye. O tuma na o ye turabu tasumaso 4 ye. O tuma na so o so bɛ yen n'i ye den sɔrɔ a kɔnɔ, turabu ka walanba sigi cogo la, den min kunkolo ye tomi 1 ye, n'a disi ye tomi 1 ye, olu sow bɛ wele ko tasuma sow, ayiwa turabu sira fɛ. A faamuna? O tuma na so in ye den ka so don. Arabuw k'a ma ten ko Bayitul Afrahi, nisɔndiyaw ka nisɔndiya so don, wal awladi, den ka so don. Den ye mɔgɔ nisɔndiya fɛn de ye, den bɛ bɔ kanu de kɔnɔ, o tɛ wa? O tuma na wal hadaya, ayiwa kado Olu bɛ lajɛ so min kɔnɔ, mɔgɔ dɔ bɛna mobili d'i ma, dɔ bɛna moto d'i ma, dɔ bɛna telefɔni d'i ma, dɔ bɛna wari d'i ma. Kanufɛn o kanufɛn ni mɔgɔ dɔ a bɛ bɔ mɔgɔ dɔ de la ka di mɔgɔ dɔ ma, olu bɛ lajɛ so min kɔnɔ turabu la, o so de ye denɲɔgɔn so ye. Walima n'a bɛ finiw, olu bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? Ayiwa, denɲɔgɔn so don. Wa rusul, cidenw, mɔgɔ dɔ bɛ ka na, dɔ ye mɔgɔ ci ma, lɛtiri dɔ bɛ ka na, telefɔni mankan bɛ ka na, olu bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? Denɲɔgɔn so. Wal akhbaru, kunnafoniw, o bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? Denɲɔgɔn so. Wal jundu, kɛlɛcɛw, o bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? Denɲɔgɔn so. Wa baytul hajati, ko mago yɛrɛ ka so. A faamuna wa? E bɛ fɛn min fɛ, e bɛ mɔbili fɛ, mɔbili ka so de ye denɲɔgɔn so ye. I bɛ wari de fɛ, wari ka so de ye denɲɔgɔn so ye. I bɛ den de fɛ, den ka so de ye denɲɔgɔn so ye. I kanu fɛ, fɛn min ka di i ye n'i bɛ ka wuli a nɔfɛ, n'i b'a fɛ ka sɔrɔ, o bɛ lajɛ turabu so duurunan de kɔnɔ. A faamuna? A ko ayiwa, wama wal hubala, ani muso kɔnɔma, muso lajɔlen don, a lajɔlen tɛ, o bɛ dɔn so jumɛn kɔnɔ? O bɛ dɔn denɲɔgɔn so de kɔnɔ. Wal amtari, sanjiw, olu bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ turabu la? Denɲɔgɔn so don. Wa ma yakunu ba'da al-mawti min al-madhi wa zan, ani hadamaden salen kɔfɛ, mankutu min bɛ f'i kɔfɛ, mankutu ɲuman ani mankutu juguman na, o bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ turabu la? O de ye so duurunan ye. N'i ye den ɲuman sɔrɔ so duurunan kɔnɔ, o kɔrɔ de ye ko e salen kɔfɛ mankutu ɲuman bɛna f'i e kɔfɛ. N'i ye den jugu sɔrɔ so duurunan kɔnɔ, o kɔrɔ de ye k'e salen kɔfɛ mankutu juguman de bɛna f'i kɔfɛ dɛ. O tuma na nin so in, ale de ye fa ka so ye. Ale so kelen de tilala ka kɛ den ka so ye, parce que den bɛ bɔ fa de la. O tuma na fa ka kanufɛn de ye den ye. O de la so in welela ko kanu so, ni dungo so, diyaɲɛ so, nisɔndiya so. A faamuna wa? Den min b'a kɔnɔ, a kuru ye kuru naani ye, n'o ye tomi kelen ye kunkolo ye, tomi kelen ye disi ye, tomi kelen ye kɔnɔbara ye, tomi kelen ye sen samara ye. Nin turabuden yɛrɛ, turabu ye gurupu duuru ye: ko daminɛ turabuden, ko tɛmɛnen turabuden, ko nata turabuden, ko banni turabuden, ani sisan sisan turabuden. Tariki ye gurupu jumɛn ye o la? Tariki ye ko daminɛ turabuden de ye. Turabuden min bɛ yen n'a kuru ye kuru naani ye, o turabuden bɛ kuma kow daminɛni de kan. N'a ye furuko fɔ, furuko daminɛ don. N'a ye nafoloko fɔ, nafoloko daminɛ don. N'a ye taamako fɔ, taamako daminɛ don. N'a ye fitinɛ fɔ, fitinɛ daminɛ don. N'a ye furusa fɔ, furusa daminɛ don. N'ale ye wale o wale fɔ, daminɛni lahalaya de bɛ ale la. O tuma na turabu fana so, o ye lahalaya saba ye: sisan sisan so, ko tɛmɛnen so, ani ko nata so. O tuma na Taliki Ibrahima ka so, sisan sisan so don wa, ko tɛmɛnen so don wa, ko nata so de don? Ko tɛmɛnen, ko nata so de don, mustakbalu so de don. A jiralen la k'a fɔ buruju dɔnni kɔnɔna na, k'a fɔ buruju so, so naani bɛ yen, o ye dondaw ye, so naani bɛ yen, o ye kɔnɔna ye, so naani bɛ yen, o ye bɔda ye. O tuma na Taliki Ibrahima ka so, donda don wa, ou bien kɔnɔna de don, ou bien bɔda don? Taliki Ibrahima ka so kɔnɔna de, donda tɛ dɛ, kɔnɔna don, parce que samiyɛ kalo filanan de don. Samiyɛ kalo fɔlɔ ye faso ye, samiyɛ kalo filanan o ye denganso ye. A faamuna wa? Donc o la Taliki Ibrahima ka so, o lahalawayaw den fɔlen ye fila ye. Taliki Ibrahima tomi hakɛ fɔra aw ye. Taliki Ibrahima ye gurupu min ye, ko daminɛ ni ko tɛmɛnen ni ko nata la, o fɔra aw ye. Taliki Ibrahima ye turabuden kalite jumɛn ye? Donden ni bɔden ni jɔyɔrɔ kelen ni munumunden na. Taliki Ibrahima ye munumunden ye mun na? Parce que a kunkolo ye tomi kelen ye, a sen samara ye tomi kelen ye. Arabuw k'o ma ko munkalibu, tubabuw k'ale de ma ko mobili, bamananw k'a ma ko munumunuden. A faamuna wa? O la an bɛna turabu so wɔɔrɔnan kɔnɔ. A faamuna wa? Turabu so wɔɔrɔnan, o de bɛ wele ko dimi so, ale de bɛ wele ko dusukasi so, kaso so, ayiwa tɔɔrɔ so, miiri so, hami so, zon ka so, o de ye ɛnzan ka so. Bana so, o de ye ɛnzan ka so ye. A faamuna wa? Baara so, o de ye ɛnzan ka so ye. Ɛnzan ka so, o ye turabu so wɔɔrɔnan de ye. Nin so in de bɛ wele ayiwa ko dimi so turabutigiw fɛ, ne ye Nabila Isa ka so ye. U k'ale de ma ko kumatigi ɛnzan, bamananw ko ten. Arabuw k'a ma ko alqabdul kharij, minɛnen min bɛ bɔ, fɛn min minɛna nka a bɛ ka bɔ. A faamuna wa? Alqabdu, o de ye k'a minɛ, alkhariju min bɛ bɔ, k'a minɛ, minɛnen min ni a bɛ bɔ. A faamuna? O tuma na nin so in, ale ye buruju so wɔɔrɔnan don. Nin so in ye ayiwa mɔgɔ minnu mara olu de bɛ wele ko vierge n'u ko a ma ko ayiwa a sunbulatu arabu ko a ma ten ɲɔ tinza ka so o tuma na nin so in mɔgɔw ale ni nin so in mɔgɔw olu bɛɛ maralen bɛ dolo fɛ dolo min ye araba dolo ye u k'ale de ma ko ataridu ataridu bɛ jawza mara ataridu bɛ sunbulatu mara walima dɔw ko nin so in ma ko al-azra a bɛ se ka fɔ a ma sunbula a bɛ se ka fɔ a ma ko azraw ni tubabuw k'a ma ko vierge a faamuna o tuma na nin so min filɛ nin ye so ye ayiwa nin ye nin cɛso ye yan ye a musoso ye yan o kɔrɔ ye jumɛn n'i ye buruju so ta so 12 n'a ma bɔ faso ni denɲɔgɔnso la buruju so kelen o kelen i bɛ taa sɔrɔ cɛso ni musoso don ni bana an y'a jira n ko bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ garijɛgɛ ni furu an y'a jira n ko bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o tuma na badu ani dimi olu fana bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ badu ye cɛ ye ayiwa dimi ye muso ye o kɔrɔ ye jumɛn ye ni den min bangena ka tile to badu kɔnɔ o bɛ wele ko o ye jimbo den ye o tuma na ni den min bangena ka tile to ayiwa vierge kɔnɔ a bɛ fɔ k'o ye dimiso denw a faamuna wa o tuma na nin so in de bɛ wele ayiwa arabuw fɛ ko baytul amrad bana ka so walham hami gɛlɛn ka so watala furusa bɛ layɛ so min kɔnɔ walwahsha ɲɛnafin ka so don walusus zon ka so don wasijinul qadi karisa kirila a donna kaso la o ka so don watuham ayiwa accusation karisa accusera accusation in tiɲɛ don wa ou bien tiɲɛ tɛ wa ne b'a fɛ k'o dɔn ne ye tubabu dɔ kama o bɛ layɛ so jumɛn kɔnɔ o bɛ layɛ dimiso de kɔnɔ walikasibi karisa ye kuma min fɔ nkalon don ou bien tiɲɛ don so jumɛn b'o fɔ turabu la so wɔɔrɔnan wa dawa ayiwa ale de bɛ kuma baganw fana kan bagan misɛnw sagaw baw sɛw olu n'a ɲɔgɔnnaw mara bagan daba minnu bɛ mara so kɔnɔ olu bɛ layɛ turabu dimiso de kɔnɔ wal abid jɔn ka so o bɛ layɛ turabu so jumɛn kɔnɔ karisa ye jɔn ye karisa ye hɔrɔn ye so jumɛn b'o jira so wɔɔrɔnan wa ikhwatul awlad min al um ale ni ayiwa i ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ balimaya sira fɛ ba i ba a bɛ komi ba kɔrɔmuso denw walima ba dɔgɔmuso denw a faamuna wa walima i ni mɔgɔ minnu bɛ ba la i n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ba ka sira de fɛ mɛ i n'u tɛ fa la a faamuna wa a bɛ komi i bɛ taa sɔrɔ i ni mɔgɔ dɔ ye muso kelen denw ye mɛ a tɛ cɛ kelen denw ye donc so jumɛn b'o jira turabu kɔnɔ o de ye turabu dimiso ye nin so in den min sigira a kɔnɔ ale ye tomi ye tomi 6 ye a kunkolo ye tomi 1 ye disi ye tomi 1 ye kɔnɔbara ye tomi 1 ye sensamara ye tomi 2 ye a faamuna wa o tuma na nin turabuden nin de bɛ wele ko ayiwa dimiso den n'u k'a ma alikabdu alikhariju so in yɛrɛ bɛ wele ko dimiso dusukasi so bana so a faamuna kasoladen ka so a faamuna ayiwa olu n'a ɲɔgɔnnaw tɔɔrɔko bɛ hadamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ o tɔɔrɔw n'o dusukasiw bɛɛ lajɛlen b'i la furusaw fitinaw kɛlɛw mankanw olu n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen b'i la so min kɔnɔ o de ye turabu so 6nan ye nin so in ye fiɲɛso ye munna fiɲɛso don turabuden minnu bɛ yen n'u sigira so kɔnɔ turabuden minnu kunkolo ye tomi 1 ye u disi ye tomi 2 ye olu sigira so min kɔnɔ olu sow de ye fiɲɛso ye n'i ye adama ka so ta a kunkolo ye 1 ye a disi ye 2 ye fiɲɛso don n'i ye Ɛzan ka so ta a kunkolo ye 1 ye a disi ye 2 ye fiɲɛso don n'i ye Solomana ka so ta a kunkolo ye 1 ye a disi ye 2 ye fiɲɛso don n'i ye Yunusa ka so ta a kunkolo ye 1 ye a disi ye 2 ye fiɲɛso don o de bɛ wele ko turabu fiɲɛso 4 garijɛgɛ so ye fiɲɛso ye dimiso ye fiɲɛso ye masayaso ye fiɲɛso ye nafoloso ye fiɲɛso ye sɔsɔbali wulibali la a tɛ sɔsɔ a faamuna wa o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ turabu so kɔnɔ k'a fɔ so min bɛ yen kunkolo ye 1 ye disi ye 2 ye n'a ma kɛ nin so 4 ye o so wɛrɛ tɛ turabu kɔnɔ jɔnni ko turabu ye kunfɛko ye e de t'a dɔn dɔrɔn o tuma na nin so in den de ye dusukasi den ye turabu kɔnɔ n'a nana sigi nafolo la nafoloko dusukasi don n'a sigira furu la furuko dusukasi don n'a sirila jigiya la jigiya dusukasi don n'a sigira masaya la masaya dusukasi don n'a sigira sira kan siraka dusukasi don n'a sigira siyɔrɔ la siyɔrɔ dusukasi don n'a sigira garijɛgɛ la garijɛgɛko dusukasi don n'a sigira denɲɔgɔnso la denko dusukasi don walima kanuko dusukasi don n'a sigira ayiwa bana kɔ ayiwa yɛlɛma dusukasi don A faamuna? Ale mana ye dɔrɔn dusukasi yela, a mana ye dɔrɔn ɲɛji yɛrɛ, a mana ye dɔrɔn tɔɔrɔ yɛrɛ. A faamuna wa? Ɛnzan ye tomi wɔɔrɔ ye. Ko nata den don wa, ou bien ko tɛmɛnen den don wa, ou bien sisan sisan den don? Ko nata den don. Turabuden minnu kuru ye kuru wɔɔrɔ ye, olu bɛ kuma fɛn de kan, fɛn min nata don. N'a ye dimi fɔ, dimi tɛmɛnen tɛ dɛ, dimi nata don. N'a ye nafolo fɔ, nafoloko dimi fɔ, nafoloko dimi tɛ nafoloko dimi tɛmɛnen ye, nafoloko dimi nata don. N'a ye furuko dimi fɔ, furuko dimi nata don. N'a ye sirakan dimi fɔ, sirakan dimi nata don. N'a ye garijɛko dimi fɔ, garijɛko dimi nata don. Mun na? Parce que ko nata turabuden. A faamuna? O tuma na, nka a ka so, o ye ko nata so ye wa, walima sisan sisan so don wa, walima ko tɛmɛnen so don? Ko tɛmɛnen so don. An y'a jira k'a fɔ so naani bɛ turabu kɔnɔ, olu bɛ kuma wale kan, wale minnu tɛmɛna. Badu bɛ kuma wale kan, wale min tɛmɛna. Dimi bɛ kuma wale kan, wale min tɛmɛna. Ayiwa, so fila bɛ fara o kan ka dafa so naani na, olu bɛɛ bɛ kuma ko tɛmɛnenw kan. O tuma na, ko tɛmɛnenw so, ayiwa, ani ko tɛmɛnen turabuden. A faamuna wa? O tɛ kelen ye. O de la, f'a ka faamu i fɛ, nin ye ko daminɛden ye, a bɛ se ka sigi ko tɛmɛnen so kɔnɔ. Ɔ, walima ko nata turabuden, o nana sigi ko tɛmɛnen so kɔnɔ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ko nata turabuden de ye ɛnzan ye, mɛ a nana sigi ko tɛmɛnen so kɔnɔ. Min tɛmɛna, k'o ɲɔgɔnna bɛ na. Ko min tɛmɛna, ni dusukasi don, k'a ɲɔgɔnna bɛ na dɛ. Ni nafoloko dusukasi don, a ɲɔgɔnna bɛ na. Ni furusa don, a ɲɔgɔnna bɛ na. Ni densaya don, Ala k'an kisi a ma, a ɲɔgɔnna bɛ na. A faamuna? Donc o la, nin ye ɛnzan ka so lahala ye. O la, ni an bɔra yen, an y'a jira k'a fɔ so in ye a tɔgɔ Vierge ka so ye. A maralen bɛ dolo min fɛ, o dolo tɔgɔ ko ayiwa Atarid, n'o ye araba dolo ye. A faamuna? O la, an bɛna turabu so wolonfilanan kɔnɔ. So wolonfilanan, o de bɛ wele turabu karamɔgɔw fɛ ko Bayitul Firash, dilan ka so. Wal nisa, musow bɛ layɛ so min kɔnɔ. Wal muwasalat, rencontre, ɲɔgɔn kunbɛnw. Ni mɔgɔ dɔ kan ka kuma, ne ni mɔgɔ dɔ kan ka ɲɔgɔn ye, ne ni mɔgɔ dɔ kan ka fɛn dɔ fɔ, ne ni mɔgɔ dɔ bɛna taa yɔrɔ dɔ la, an bɛna taa sigi kɛnɛ dɔ kan. Ko o ko bɛ yen n'a bɛ tɛmɛ mɔgɔ ni mɔgɔw de cɛ, n'o ye muwasalatu ye, ɲɔgɔn kunbɛnw, rencontre, ayiwa, don ɲɔgɔnnaw, olu bɛɛ lajɛlen bɛ layɛ so min kɔnɔ turabu la, o de bɛ wele ko furuso. A faamuna o? O tuma na, wal maqasidil insaniya, hadamaden ka laɲini o laɲini. Misaliya la, n bɛna taa visa de ɲini, n bɛna taa ayiwa passeport de ɲini, n bɛna taa carte de ɲini, n bɛna taa ayiwa autorisation de ɲini, ne bɛna taa fɛn dɔ de ɲini, n bɛna taa ɲini mɔgɔ dɔ de fɛ. O fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛna taa kɛ, n bɛna taa tribunal de la, jugement de bɛ n bolo, jugement in bɛna taa kɛ, mɔgɔ dɔ de bɛna kɛ. O fɛn fɛn bɛ kɛ ɲɛnamaya la, olu bɛɛ lajɛlen bɛ filɛ turabu so wolonfilanan de kɔnɔ. A faamuna wa? Wa bayitu diddil a'zam, o tuma na, ko faden belebele, sinɛ belebele, o ka so, o de ye turabu furuso ye. Nin so in de bɛ wele dolo karamɔgɔ fɛ ko bayitul mizan, tubabukan na o k'a ma ko balance. A faamuna wa? O tuma na, nin so in, ale ni garijɛgɛ so, olu maralen bɛ dolo fɛ, dolo min tɔgɔ ye ko Zaharatu, n'o ye juma dolo ye. O tuma na, den min bangena ka tile to garijɛgɛ so kɔnɔ, ani den min bangena ka tile to furuso kɔnɔ, o so fila bɛɛ lajɛlen maralen bɛ jumadonya ka dolo fɛ. O tuma na, nin ye a cɛman ye, furuso o y'a musoman ye. A faamuna wa? Donc turabuden yɛrɛ kuru wolonfila don. A kunkolo ye fila ye, a disi ye kelen ye, kɔnɔbara ye fila ye, sensamara ye fila ye. Turabuden gurupu jumɛn don? Donden don wa, bɔden don wa, munumunuden don? Turabuden ye jɔyɔrɔ kelen de ye. Munna? Parce que a kunkolo ye tomi fila ye, a sensamara ye tomi fila ye. A faamuna wa? So in yɛrɛ, fiɲɛso don wa, tasumaso don wa, jiso don wa, ou bien bɔgɔso don? Jiso don. Munna? Parce que turabuden o turabuden bɛ yen n'a kunkolo kɛra kuru fila ye k'a disi kɛ kuru kelen ye, olu sow ye jiso de. A faamuna? N'i ye maliju lajɛ, a kunkolo ye fila ye, a disi ye kelen ye. N'i ye lɔmara lajɛ, a kunkolo ye fila ye, a disi ye kelen ye. N'i ye badara lajɛ, a kunkolo ye fila ye, a disi ye kelen ye. N'i ye sumana lajɛ, a kunkolo ye fila ye, a disi ye kelen ye. Kumana, so o so de bɛ yen ni turabuden sigira a kɔnɔ, turabuden min kunkolo ye tomi fila ye k'a disi kɛ tomi kelen ye, olu sow ye jisow ye, o ti sɔsɔ. O ye so naani ye turabu kɔnɔ. Ni nin so naani bɔra la, o dɔ wɛrɛ ti turabu kɔnɔ. N'i ye alibata, kunkolo ye fila ye, disi ye fila ye. N'i ye talikita, kunkolo ye kelen ye, disi ye kelen ye. N'i ye ɛnzan ta, kunkolo ye kelen, disi ye fila ye. Turabuden min kunkolo ye tomi 2 sɔrɔ k'a disi kɛ ka tomi 1 sɔrɔ, o ye turabuden 4 ye. O fɔlɔ ye Maliju ye, a filanan ye Lɔmɔra ye, a sabanan ye Badara ye, a naaninan ye Sumana ye. O kumana olu ye so minnu équipé, olu sow de bɛ wele ko turabu sɔrɔ so, n'o ye turabu ci so ye. A faamuna wa? Lɔmɔra yɛrɛ ye tomi 7 ye. Tomi 7 bɛ kuma ko tɛmɛnen de kan wa? Ou bien ko nata don wa? Ou bien sisan don? Ale ye turabuden ye, turabuden min n'a ye furu fɔ, ko furuko in bɛna kɛ sisan. N'a ye nafolo fɔ, nafolo in bɛna na sɔrɔ sisan. N'a ye den fɔ, ko den in bɛna sɔrɔ sisan. N'a ye taama fɔ, ko taama in bɛna kɛ sisan. N'a ye fitinɛ fɔ, ko fitinɛ in bɛna kɛ sisan. Nin so in turabuden maralen bɛ dolo jumɛn fɛ? So marala dolo min fɛ, o ye Zaharatu ye buruju sira fɛ. Mɛ ni turabuden ani janfa alimami, olu bɛ mara dolo min fɛ, o de bɛ wele ko alimuriya, n'o ye tarata dolo ye. A faamuna wa? So turabuden ani so tɛ kelen ye. So maralen bɛ dolo min fɛ, o ye juma dolo ye. Mɛ turabuden ninnu ka dolo ye turabuden dolo jumɛn ye? O de ye muriya ye, n'o ye tarata dolo ye. Marisi dolo, kɛlɛ dolo, fitinɛ dolo, jolibɔn dolo, bɛnbaliya dolo, ayiwa janfa dolo. A faamuna? Donc o la nin so in ye turabu so 7nan ye. Ɲɔgɔn kunbɛn so don, furu so don, donɲɔgɔnna so don, ayiwa an ka jɛ k'a kɛ so don, an ka bɛn a la k'a dakɛɲɛ k'a sigi o so don. O de la so in welela ko balansi. A faamuna? O la an bɛna turabu so 8nan kɔ. O la so 8nan, u ye ale de wele ko bayitul mawti, saya so, bayitul qabri, qabru so, bayitul zulmi, bayitul zalami, dibi so. A faamuna? Bayitul zalami, dibi so, ayiwa ko datugulenw so, gilo so, ayiwa n sirannen don so, a kana tiɲɛ so, ayiwa n b'a fɛ k'a yɛlɛma ka bɔ nin yɔrɔ in na ka taa nin yɔrɔ in na, n b'a fɛ ka baara yɛlɛma, n b'a fɛ ka sigiyɔrɔ yɛlɛma, n b'a fɛ ka n ka dugu yɛlɛma, n b'a fɛ ka n ka papiye yɛlɛma, ne b'a fɛ ka yɛlɛma o yɛlɛma n'a bɛ kɛ turabu kɔnɔ, o yɛlɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛ so min kɔnɔ, o de ye turabu so 8nan ye. O de la u k'a ma ko bayitul mawti, saya so don, suw ka so don. Parce que n'i sara, i bɛ bɔ ka taa yɛlɛma so de la, i bɛ bɔ i ka diɲɛ so kɔnɔ ka taa i ka lahara so kɔnɔ. O kumana turabudalaw ma ɲinɛ lahara kɔ. Wal khawfu, siran so don. Wal adam, a tɛna ɲɛ, a na tiɲɛ. Est ce que n bɛna sɔrɔ wa? O bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? Est ce que ne bɛna nin sɔrɔ wa? Est ce que ko in bɛna ɲɛ wa? Est ce que résultat in bɛna ɲɛ wa? Est ce que ne bɛ jɔyɔrɔ min nɔfɛ n bɛna sɔrɔ wa? N bɛ nafolo min nɔfɛ, est ce que n bɛna sɔrɔ wa? I sirannen don. Siran bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? Turabu so 8nan. Walima warisu, tiɲɛw, tiɲɛw, olu bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? Turabu so 6nan don. Wa duyunu almatluba, juru bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ turabu kɔnɔ? O ye turabu so 8nan ye. Wal muhakamat, kiiriw fana bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? O ye turabu so 8nan de ye. Wa bayitul ashar min jihati al-ikhwati, i balimaw buranw, olu bɛ lajɛ so jumɛn kɔnɔ? Turabu so 8nan don. Ayiwa wa bayitul mahalik, halaki so don. Wa dam, jolibɔn so don. Wal qatl, ɲɔgɔn faga so don. Wal inhimaku fi akli harami, ani haramu du, o bɛ lajɛ turabu kɔnɔ so jumɛn na? Karisa bɛ ka balo, a bɛ balo haramu na. Karisa ka garijɛgɛ, a ka garijɛgɛ bɛna haramu sira fɛ. So jumɛn b'o jira turabu kɔnɔ? O de ye turabu so 8nan ye. Ayiwa sanu, dugu jukɔrɔ nafolo, minnu bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ, pétrole walima sanu walima jama walima lolu, fɛn fɛn ye nafolomafɛn ye n'a bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ, olu bɛɛ lajɛlen ka so de ye turabu so 8nan ye. O la nin so in, a maralen bɛ dolo jumɛn fɛ? U ko nin so de ma bayitul akrab, scorpion ka so. Ale ni nin so dolo kelen de b'olu mara, u k'o dolo de ma ko morihu. La la la. Nin so ani bananko so, o maralen bɛ Marsi dolo fɛ. Garijɛgɛ so ani furu so, o maralen bɛ ayiwa Venus dolo fɛ. Badu ani dimi, o maralen bɛ Mercure dolo fɛ. A faamuna wa? Ni ni bana, nin so ye cɛ so ye, bananko so ye muso so ye. Garijɛgɛ so ye cɛ so ye, furu so ye muso so ye. Badu ye cɛ so ye, dimi ye muso so ye. Faso o ye muso so ye, denɲɔgɔn so ye cɛ so ye. A faamuna wa? O kuma na i bɛna faamu o la k'a fɔ turabu ani dolo o ti taa ka ɲɔgɔn da. Turabu de bɛ kɛ ka hadamaden ka waati suruman filɛ. Waati jamanjan n'o y'i ka diɲɛ ye, o de bɛ filɛ ni dolo ye. O la pour e k'a faamu, a dɔn k'a fɔ ɛri o de bɛ don wolo, don o de bɛ dɔgɔkun wolo, Dɔgɔkun o de bɛ kalo wolo, kalo o de bɛ san wolo. O tuma na ne b'a fɛ ka maa dɔ ka diɲɛ lajɛ, a ka diɲɛ bɛ lajɛ ni dolo de ye, mɛ a ka diɲɛ kɔnɔ, a ka san kalo fɔlɔ, a ka san kalo filanan, san kalo sabanan, kalo fɔlɔ kɔ ni kalo filanan ko ye kelen ye, filanan ni sabanan ko ye kelen ye, sabanan ni naaninan ko ye kelen ye. Ɔ ne b'a fɛ k'o ɲɛɲini, o bɛ ɲɛɲini ni dolow ka taama cogo di. O kɔrɔ ye jumɛn? Misali la, mɔgɔ min bangena ka tile to ninso kɔnɔ, a faamuna? O tuma na o tigilamɔgɔ bɛ wele ko bélier den don. A faamuna wa? O tuma na o ye 21 mars ka taa bila 20 avril la. O tuma na o tigilamɔgɔ ka garijɛgɛ so, o ye Adama ka so de ye. O tigilamɔgɔ ka balimaw so, o ye Badu de ye. O tigilamɔgɔ ka faso kibaruyaw, o ye faso de ye. A ka denko kibaruya, o ye dimi de ye. Bɔn, mɔgɔ min bangena ka tile to toro kɔnɔ, n'o ye buruju so filanan ye, o tuma na o tigilamɔgɔ ka ninso de ye garijɛgɛ so ye. A ka garijɛgɛ so de ye Badu ye. A ka Badu so de ye faso ye. A ka faso so de ye denɲɔgɔn ye. A ka denɲɔgɔn so de ye dimi ye, ainsi de suite. A faamuna? O tuma na kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni a ka programme don. E bangena ka tile to so jumɛn kɔnɔ, o y'i ka diɲɛ filɛ la, diɲɛ filɛli cogo ye. Nka e ka waati garijɛgɛ ko, ni o turabu dara, turabuden min bɛna sigi ninso kɔnɔ, o turabuden de bɛ k'a fɔ ko i ka waati garijɛgɛ bɛ ale de bolo. Ni furuko don, turabuden min nana sigi ninso kɔnɔ, o bɛ k'a jira k'e ka waati furuko bɛ ale de bolo. Ni taamako don, turabuden min nana sigi ninso kɔnɔ, o turabuden ka ayiwa so kɔnɔntɔnnan, o de bɛ e ka taama lahalaya fɛ. O tuma na a b'o cogo la. O de y'a to an y'a jira ko turabuden kelen kelen bɛɛ n'a ka direction don, ni n'a ka sira, garijɛgɛ n'a ka sira, badu n'a ka sira, faso n'a ka sira, denɲɔgɔn n'a ka sira, dimi n'a ka sira, furu n'a ka sira, bana n'a ka sira, fo ka taa bila ko laban. A kelen kelen bɛɛ ka so 16 n'a ka boko 16, dɔ ni dɔ kɔrɔ tɛ kelen. A faamuna? O tuma nin turabuden ye turabuden qualité jumɛn ye? Tasuma don wa, ou bien fiɲɛ don wa, ou bien bɔgɔ don? An y'a jira k'a fɔ taliki ale ye ji ye, ɛnzan ale ye ji ye, lɔmɔrɔ ale ye fiɲɛ ye, alimagosi ale ye bɔgɔ turabuden. Nin ye ji turabuden ye, nin ye ji turabuden ye, nin ye fiɲɛ turabuden ye, nin ye bɔgɔ turabuden. Nin ye tasumaden ye, a ka so ye tasumaso ye. Nin ye jiden ye, a ka so ye fiɲɛso ye. Nin ye fiɲɛden ye, a ka so ye jiso ye. Nin ye bɔgɔden ye, a ka so ye bɔgɔso ye. O tuma na bɔgɔden bɔgɔso kɔnɔ, ani jiden bɔgɔso kɔnɔ, ani fiɲɛden bɔgɔso kɔnɔ, ani tasumaden bɔgɔso kɔnɔ, o bɛ kalan kɛ. N'i m'o kalan, i tɛ se ka turabu ɲɛnabɔ. O tuma na an b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn, turabu so 4 min filɛ n'an kumana kan, n'o ye denɲɔgɔnso ani dimiso, n'o ye Ɛnzan ka so ye, furuso n'o ye Umar ka so ye, banakoso n'o ye Ayuba ka so ye. A faamuna? Nin so in fana, ale de ye so ye, ayiwa ko bɛna tiɲɛ, walima ko tiɲɛna, walima n b'a fɛ k'a yɛlɛma, so min b'o ɲɛfɔ turabu kɔnɔ, o so de ye nin so ye. O tuma na nin so 4 bɛ wele ko alibanatu, denmuso 4. Nin so 4, n'i ye nin ta turabu sigicogo la, nin bɛ wele ko al-ummahatu, ba 4. Nin so 4 bɛ wele ko alibanat. O tuma na n'an bɔr'o la, walanda wɛrɛ an bɛna don alihafidatu kɔnɔ, n'o ye mɔdenw ye, ka sɔrɔ ka na don zawaidu la, ka a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ filɛbaa ni kanubaa bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na. Wa akhiru da'wana wa da'wakum alhamdulillahi rabbil alamin.